Kalondi Segati, Tenya Willila, Falakachi, the man. Tenya Willila, Kalondi Segati, Tenya Willila, Falakachi, the man. Tenya Willila, Namara Shikoloma, Tenya Willila, Falakachi, the man. Tenya Willila, Saragaju, Bomori, Tenya Willila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمرين شريف لا تي في لا جبغو ملكونا ملكو كفوليني ولي مندو وي أوديتي أو من سؤالين شريف لا تي في لا واتي بلا جلينا بي أغا واجل كنه أمي كو ديفوار كوروكو جميعة أنصار ديني منوسي يرو benendo koroko ni alaminima uka kalanso o kurana jigi ni yanye o keneka min keneka anga maba chama kumbeno ani anga karamogo ba chama kurana dafa nyere bara bela jelen kera juin kalo samba fla ani muganu woro koroko bara inundona ni anga tonya mogo ni anga maba welelon oluga folikani kumanya blaka onye fe munu sorololu la anga je anga nyamada olufe kalanso ni adel la watimi Adela 1996 akera nyamo kam wati kono mi nyamo mino isri kulubali ala sona kala sone atanga sera kana sebi kana bolo fara sababu ayra bolo fara folo be awsabu kono ya bolo fara fulana alebe kokodi bolo fara sabana alebe lonyona o kofe kala soni adam no klasi kelen klasi woro kaboy klasi wolom la kata konondo kaboy kabotan kata tanifla donc kala ne mba kono bita ambulo ebe kala ne wakile ani kala ne kimisegi odema amet goke karamo mbe ni obe kadem sunu kala sum karamo mba bolo kono bala fanna mo mo binani ani mo loro o karamo le gambulo bala nuna kala sunu saba kono amma in alate obe kadem sunu kala loni mina ala kala lon ala kana fandi o yoroma ya rabbi alaka bese o yelakoro demso mo fanano be ka kala ngene alaka lonna fa do ma ka kuno do subo fa no subo bela yele mala mo kira bonya kama o ko fe ama bo tare dem fa wi tare dem kalande mo no jijara ka ko nan durusi ka kala tare fa na bangi ba dem munu ko bolbo do na ko bla ko na kala straka tare do bango fana minga odum la kuna kala salaka karamo fana be tare do fana ulumi dum sun la kala sabal la ka dem sunu kala katla ko la mo ko do somoma amma yin ala fa ala ka here kanu bela jeni ko bla qur'ana kala na amu ofu ka nyine ala taala fa wolo den chama ana musoma ala ko la doniya doni na fama ala ka di anoma o kɔfɛ ka fori kɛrɛkɛrɛ mɔgɔw ye minnu fana sɔnna k'u ka ɲɛnamaya saraka den nugu kalanni na n'an b'a fɔ o ma an ka misiw n'an ka mualimatu olu n'a ɲɔgɔnna o bɛɛ an ma cɛ bɔ muso la an ma muso bɔ cɛ la maa o maa n'o bɛ lakira ta ansarudini islamiya ka kalanso kɔnɔna walima mɔgɔ o mɔgɔ delila ka lakira ta ansarudini islamiya ka kalanso kɔnɔna an ka foli ɲɛsinnen don a bɛɛ lajɛlen ma ansarudini islamiya tɔgɔ la ni maa ye maa ba ye ni maa ye maa kɔrɔta ni ye ni maa ye maa wasa ni ye ni maa ye donnalamaa ye maa ye donnalamaa ye maa ye maa wasa ni ye maa min sɔnna ka jan a ka ɲɛnamaya baara kɔ ko a b'a kɛ ka mɔgɔw kalan wallahi o ye maa ba de ye aw minnu sɔnna ka jɛ bi k'a dɔn ko sara tɛ medesa kalan na min bɛ mɔgɔ bɔ mɛ a jɛnna n'a ye ka mɔgɔw kalan ala kosɔn a sara bɛ ala taala bolo n'i y'a mɛn ko ansarudiniya kalanso ko a jama ka ca mɔgɔw le sɔrɔla minnu b'a kalan n'o mɔgɔw ma sɔrɔ dɔrɔn mɔgɔw tɛ kalan an bɛ aw fo k'aw wale. ونستهديه فمن يهديه فهو المهتد
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رفع السماوات بغير عمد وبسط الأرض على ماء جمد وقسم الأرزاق فلن ينسى أحد. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلتنا بالواحد الأحد وشفيعنا يوم لا ينفع مال أو ولد. الله زاد محمدًا تكريما وحباه فضلا من لدنه عظيما واختصه في المرسلين كريما ذا رأفة بالمؤمنين رحيما صلوا عليه وسلموا تسليما. دنت النجوم الزهر يوم ولادته ورأت حليمة آية لسيادته وتحدثت سعد بذكر سعادته فتفاءلوا نعم اليتيم يتيما صلوا عليه وسلموا تسليما. يا ربي أنصر أهلات رهلك أدام على موكرة صلنا فلنا بركة أدام على موكرة كان ما سكيرا ما كان تابو على موكرة صلنا ما نما كأدام على موكرة يا ربي أنك فرahera كان جنا الرسول فما قصو على موكرة قرآن فك أدام كادي دوما كادي جمنا على موكرة لون ما كاشة على موكرة نالا كوكا نفا براتي لمن نفا على دورا صلى على محمد. Alhamdulillah, bonya bora ambadon dua mi ansardin mogoy ko bi ala jena anga dimension tibe kalankela o ta kurna digin be somena o bonya sabaraka dama aya lo jumashi ko kasha o le ko son ama sama ya jona chino kurna digin kuma fo mogonya na ko ikana so kana ka jona ere ba lo ko ere be perdement do dunia kuna o do ina kan ya somena ko fegben o kurna digin kola ni kan sogomena ye sababu le boye naka sama ala ya kenya wala hekatu bara sallallahu ala rasul o bela jelen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka kalanden minnu ka kuranɛ dafa tun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye walanda di kɛ fɛn min sɔrɔla o walanda ninnu kɔnɔna la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا wala min be an bolo ka lasa ma ni kɛnɛ barakama bayi ka wali lomba yi fana nina o de ye kuranɛ ba nafa ye duniya kɔnɔ ani kiyama lo a famucogo ɲuman ala k'a jama. القرآن نور الحياة وشفيع في القبر وفي يوم القيامة وسبب لرفع الدرجات وجلب للسكينة وبركة في الرزق والعمر تلاوته وحفظه والعمل بأحكامه يرفع المسلم لأعلى منازل الجنة ويلبس والديه تاج الكرامة ويعادل قراءة كل حرف 10 حسنات. En effet, le Coran est lumière dans la vie, est associé dans la tombe et au jour de la résurrection, moyen d'élever son rang, source de sérénité et de bénédiction pour la subsistance et la longévité. Le réciter, le mémoriser et appliquer ses préceptes élève le musulman au plus haut degré du paradis, honore ses parents et récompense. Chaque lettre récitée par 10 bonnes actions.
n'an ko ma ko kuranɛ nafa duniya kɔnɔ ani kiyama don a dɔn kuranɛ ye ɲɛnɛmaya nɔrɔlan de ye ɲɛnɛmaya diyalan don wa ɲɛnɛmaya sanuyalan don kuranɛ ye sababuya ye kuranɛ bɛ sɔrɔnali don jɔnw ye kaburu kɔnɔ ani kiyama don na wa ka hakilisigi lase silamɛ ɲuman ma ka hakilisigi lase jɔn ma o sababuya ye kuranɛ ye. Notre thème avec vous est la recherche de la science. En effet, selon le prophète sallallahu alayhi wa sallam, la recherche de la science est une obligation pour tout musulman. Il a aussi dit, celui à qui Dieu veut du bien, il lui facilite la compréhension de la religion. Sachez que les héritiers des prophètes sont les savants, les hommes de la science. Car si les prophètes n'ont pas laissé l'argent ni d'or après eux, ils ont laissé le savoir. Alors celui qui reprend hérite d'une part abondante. Ama ya nisɔndiyara bi ni walagada ye min bɛ kuma dɔnni kan dɔnni nafa sabula an y'a jateminɛ k'a ye diɲɛ laban in na mɔgɔw ye nafolo de kanu ka tɛmɛ dɔnni kan maa dɔw ye dɔnni bɛ a tigi la nafolo t'a tigi kun mɔgɔw tɛ a tigi bonya mɔgɔ tɛ a tigi ka dɔnni bonya nka maa dɔ bɛ yen nafoloba b'a tigi kun dɔnni foyi foyi t'o tigi la mɔgɔw o bɛ jɔnya k'o tigi bolo k'o kɔrɔ da o ka dɔnnibaga n'a ka dɔnni bonya ka ɲina k'a fɔ ma i mana nafolo sɔrɔ cogo o cogo f'i k'a bila i kunna i bɛ maaw de ɲini ka fara i yɛrɛ kan maa minnu kalannen don yalasa ka se ka i ka nafolo baara a faamuya ko ɲuman ala k'a d'a ma i ma ala kira b'a fɔra an ye a k'a di sara a ko dɔnni ɲini ye silama bɛɛ lajɛlen ma jagoya de silamacɛ fara silamamuso kan dɔnni ɲini ma jagoya de ka se ka e ka diinɛ lafaamuya i bolo k'i ka sun dogo ɲuman faamuya i bolo k'i ka seri kɛ ko ɲuman faamuya i bolo o tɛ se ka kɛ ni dɔnni ɲinini tɛ. اليوم معكم وفضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما في سورة الأحزاب آية 56. Notre sujet est la vertu de la prière sur le prophète, paix et salut sur lui. En effet, le Coran à la sourate 33, verset 56 dit, en vérité, Allah et ses anges prient sur le prophète. Ô vous qui croyez, priez sur lui et saluez-le. bi Qur'ana mambolo bi kala saw man kene barka mainga ode fisa manami me solira ka ke ala kiraka bunya mi me solira ka ke ala kiraka kerama mi me solira ka ke ala kiraka sallallahu alaihi wasallam ala ko ala mi se koro tandi akaka Qur'ana bayngono kiyado ale ala anaka meleka o bayanga soliga ala kiraka kiyado ale ala anaka meleka o bayanga kishi ani nema ke ala kiraka o ala kle kiraka aw yamaria aw mineli mana joy aw min islamo aw min mumnu ala kiraka aw yamara kanga soliga ale ga kidi baynga kanga kishi ni nema ka ale ga che baynga ambar maslamo ale ala mi adese ate hiji ate jagabo ale ala e bara mi jago ayna ko ale ala anaka meleka o bara soli ga ala kiraka ale ala be soli mi ga ala kiraka akala ka meleka o blara akala ka on limara jom blara oho ama yere fese on be soli jol ga ala kiraka tere ko on be soli jol ga ala kiraka wa hal semen yere ko on be soli jol ga ala kiraka wa hal kala ko on be soli jol ga ala kiraka hatta fo na se sayre ko no on be soli jol ga ala kiraka anji jana soli ga ala kiraka ya be nikma ga be suratul azab وقال الله تعالى وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا سورة إسرائيل آية 24 وقال الله تعالى أيضا في سورة المائدة آية 1 يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود وقال الله تعالى أيضا في سورة المؤمنين آية 8 والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Allah dit, remplissez vos engagements car on sera interrogé sur les engagements. Dans le Sourate Al-Israël, verset 24, il est écrit encore dans le Sourate Maïda, verset 1, oh, vous qui croyez, remplissez les contrats. Il dit encore, et tous ceux qui gardent leurs dépôts et leurs engagements. Dans le Sourate Mouminin, verset 8. Ne faw an ne baw an ka dɔn k'a fɔ layufa bonya dɔ de silamɛ kan ka min lawaleya sabula adamadenya ɲɛli o jɔsen dɔ de ani silamɛya jogoba dɔ de min bɛ danaya sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sabati jɛkulu la sabula canfɔ yɛrɛ o lasuru dɔ de min bɛ a bɛ adamaden dɛmɛ lahara jɔn don na an m'a ye wa Ala subahana taala b'a fɔ an ɲɛna kuranɛ la suratu Israɛl aya 24 k'an kɛ layufabaga ye k'an ka dɔn k'a fɔ ale bɛ ɲ'an ɲininka
ɲa an ka layidiw la kiyama jɔn don a b'a fɔ an ye tugun sura wɛrɛ n'o ye sura mayida a y'an fɔlɔ ye ko ya aw mɔgɔ minnu limaniyara ala ma a y'a layidiw bɔ a sira fɛ a y'a dakanw bɔ a sira fɛ o kɔfɛ ala subahana taala b'a fɔ an ye sura wɛrɛ n'o ye suratu mumin a y'an seegina ye ko n'i bɛ mumini yɛrɛ yɛrɛ ɲini n'i bɛ silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ɲini silamɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye mɔgɔ ye minnu b'u a layidiw bɔ a sira fɛ. قال الله تعالى فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها سورة محمد آية 18. وقال تعالى أيضا وما يدريك لعل الساعة قريب سورة الشورى آية 17. En effet, Dieu nous parle dans le Coran à la sourate 47 verset 18 en ces termes. Qu'attend-il donc sinon l'heure qu'elle vienne soudain, quand ceux-ci avant-courés sont certes déjà venus, quand elle sera là, donc à quoi leur servira leur rappel? De même à la sourate 42 verset 17, il est mentionné dans le Coran, peut-être que l'heure est-elle proche. Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'ana kononana ko kafiru tiga foi makono fo al-qiyamah serikana umma tungana jana atamashawnana yukmaga masura suratu Muhammad kono ayata anshegi Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'ana kono tuni Muhammad famba kile la dunya al-qiyamah seri o surunyalla yukmaga masura nyoyo ko fansurana ayata anwalabla ilamu anna lizawja ala zawjiha huquqan أوجب الله على الزوج من أهمها ما يلي. En effet, dans la religion musulmane, le mari doit assumer ses responsabilités selon ses moyens, comme le confère le Saint-Coran dans plusieurs sourates. En la mebao ayalong afo abe furumse afurucha kan hakera Allah Taala ere haken jago ya furucha kan ayake afurumse haken nunu kachanga amina dani wala au yekabo haken nunura. أولا النفقة أن ينفقوا عليها بالمعروف من طعام وشراب وملبس ومسكن وعلاج حسب قدرته لقوله تعالى لينفق ذو سعة من سعته سورة الطلاق آية 7. Premièrement, au niveau des dépenses, à la sourate At-Talaq, au verset 7, il est écrit que celui qui est aisé dépense selon sa richesse. Ainsi, le mari doit subvenir à la nourriture, aux vêtements, au logement, à la santé de son épouse selon ses moyens. Musoka hake fala afurucha kan ole musoka dépenser abenyini chale fa ka lori musoka dépenser ina foka ladumini kami fondi ama ka ferelabo ka jani aka shira koy ka jani aka furakeli aseko damairara Allah Taala ko aka kurane ba kono suratul talaqra ko aka se bere ka ka deme ne balmake ni se mimbiye domna ko ke ka deme iko ke no ma da fare kan na fulo te fo e bo ala kabo hakeula hake min jagwale no musoka aka ka furuche amina donon fo hakeula أولا طاعة الزوج في معروف بأن تطيعه في غير معصية الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت الجنة. D'abord, parlant d'obéissance, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit: si la femme accomplit ses 5 prières, jeûne le mois de Ramadan, préserve sa chasteté et obéit à son mari, elle entrera au paradis. Afolo, cheka hake fola mile afuru msoka, ode mso ini furuke kambato madam manami bla ala sosorela. Abenini msope aya furuke kambato madam maniche mabla ala kotarela. Sabu chebe na fefe nina msope, msoni kanga pere nga kare. Okera kuokwe, naki ikijo, naki ikisigi. Tange ami bla ala sosorela. Ala efemi haram ya ote. Ama fika na seli, ama fika na sun. Na iwele kaka wele kanjali. Na ichika chikan lamne ni bonai. Sabu msona do nga fokaka aljina kana do garanti. Oba furuche kana batolela. Chile afai, kwa mso. Ni ka sel farla durusel. Kakya ni ka swalo kala su. Kakya ni ka tafe bola la tamaka wa jenema. Kakya ni furuke kana bato. Ki ka dala ka faki dona aljina kana. Ko fo isili aljina che. Ko fo na bora sayara. Aljina sora ko lima. Ala ko no ya ni.
وقال تعالى في المحكم التنزيل وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغير. سورة الإسراء آية 23 إلى 24. En effet, dans le Coran, à la sourate 17, verset 23 à 24, il est écrit, et voilà que ton Seigneur a décrété n'adorer que lui. C'est la bienfaisance envers le père et mère. Si l'un d'eux ou tous deux doivent atteindre la vieillesse près de toi, alors ne leur dis point plus. Et ne les repousse pas, mais dis-leur de nobles paroles. Et par miséricorde, fais sur eux l'aile de la tendresse. Et dis, ô mon Seigneur, fais-leur à tout de miséricorde, comme ils m'ont élevé tout petit. Allah subhanahu wa ta'ala mana aw ma ka Qur'an bay kono ako ale ala ka jago ya an kan kana fendore patuga frare ala ta'ala kan wa kan nyuma ta nya shiya bani ba fla koni abale ba fla korola ambulo o dola tele wala ma o fla kana ko ma o kona yera mo gotoro wala ma ba yera mo gotoro la kana jama o kuna kona mo ma ay mo ma ni no mai wa nga yera ma jigine no roka wa ni ala da kuni ala ni na bani ba lara ina ko ga mi fitala mo to mi ni qur'an aya mi surat isra ko na kata aya mo sabata la aya mo nan اعلموا أن الله عز وجل قد حذر من إضاعتها وأمرنا بأدائها فقال الله تعالى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها سورة النساء آية 58 سواء كانت حقوقا لله أو حقوقا للعباد. Sachez que Allah Tout-Puissant nous a mis en garde contre la négligence de l'honnêteté. Il nous a ordonné d'honorer nos engagements. Allah Tout-Puissant dit, Allah vous ordonne de rendre les dépôts à leurs propriétaires légitimes. Sourate 4, verset 58. Il s'agit de droits divins ou droits humains. Allah subhanahu wa ta'ala kabu asekoro talendo abange na bodana chema wabekla kanya marakanga dafa. Allah subhanahu wa ta'ala ko kale alaba ya maria aidana fon ko serikadi atikuma obe suratu nisa kono aya biloru shegina akera dana yo mimini Allah subhanahu wa ta'ala che dana mimme ala na ka jomche ore bato ke chogonyumai ووصف الله المؤمنين المفلحين لقولهم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون سورة المؤمنون آية 8. Allah a décrit les croyants en disant, et ceux qui sont fidèles à leurs engagements et leurs promesses. Sourate 22, verset 8. Allah subhanahu wa ta'ala ba ka mumunu mankuna kar kumakai mumunu muno kadana fon ko se ka kla ko ka fota bo asrafe amo suratul mu'minina kono aya segina أيها المؤمنون إن الأبناء في الإسلام نعمة وزينة فهم مثل العيون ولب الفؤاد وفلذات الأقباد هم زينة الهادي وأمل الغد وأفضل استثمار لما بعد الموت. Tout enfant est un don de Dieu, un don précieux qu'il faut entretenir et éduquer dans la voie de Dieu. Ya mu'minu akada don silame kono ne mado ani masirido nyamo nudo wa duskunde ondo die kiseksa do wati masirudo sina tawdo olule tono la belebele bay femi yesaya kofe. قال الله تعالى المال والبنون زينة الحياة الدنيا سورة القاف آية 46. En effet, dans le Coran à la sourate 18, verset 46, il est écrit: les biens et les enfants sont les décors de la vie présente. Les bonnes traces qui restent, cependant, sont meilleures. Quant à la récompense est meilleure quant à l'espérance. Allah subhanahu wa ta'ala ba Qur'ani aga Qur'ani barika mai Qur'an suratul kafura aya binani Qur'ana kikara waru ani demsa olure dunia masirwe nalai mami sahurulani
de pierre, sur quoi veillant de rudes anges. Tu ne désobéissant pas à Dieu à ce qu'il leur commande et faisant ce qu'on leur commande. Allah subhanahu wa ta'ala ba Qur'ani na tuni aga Qur'ani barka mai kola suratu Tahrim na aya waranana. Ko ya mu'minu liman yarane Allah subhanahu wa ta'ala ma aga yere kula tangana ka dima kama tasmama. Tasmami kulone adama do anil farahuwe. Mere ko le tasmai ko kuna hinete mere ka mundukuna mere ka muno kolo kagi. قال الله تعالى ومن شر حاسد إذا حسد سورة الفلق آية الخامسة. وقال أيضا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله قد آتينا على إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيم. سورة النساء آية 45. En effet, dans le Coran, à la sourate Al-Falaq, verset 5, il est écrit et contrôle le mal de l'enjeu quand il a envie. Et aussi à la sourate An-Nisa, verset 54, il est mentionné, voit-il l'enjeu aux gens ce que Dieu leur a donné de par sa grâce. Allah subhanahu wa ta'ala ko aka Qur'an bayin kono ako Muhammad wa fili tamani ne ala fe ka bo hasili torama tumanan nana ya ka hasila lani ni kuma ga me suratul falaq kono a aya duruna ala ko tumuni aka Qur'an bayin kono ako yala aw bala ka nyoro hasiliya wa aw bala ka nyoro juguya wa aw bala ka nyoro hasiliya ka daga ne ala fe mi duma ko ma fisamadia wa nga chena ne nabila Ibrahima somo son gafela ni nga kodon duma ni nga klan so masera ni na kabo ni kuma ka me muso ko basurana aya bilon nana. Ainsi selon ces hadiths rapportés par Abu Huraira, le prophète paix salut sur lui a dit: gardez-vous de l'enjeu, car l'enjeu dévore les bonnes actions comme le feu consume le bois. ala kira ko neman kishiba aka hadisara Abu Huraira tabe min maflara ala majana Abu Huraira tama ko kale ban genga wa hasiriyama ala kira ko ka ban genga wa hasiriyama ki ka da hasiriya abe adama de islame mu'mini abi ka nyuma dunga ba ina ko tasma be no kurun dunya mi makaba. Ibadallah, laqad amarna Allah ta'ala bil ihsan faqala Allah ta'ala إن الله يأمر بالعدل والإحسان في سورة النحل آية 90 وجعل الإحسان سببا لمحبته فقال الله تعالى أيضا أحسنوا إن الله يحب المحسنين في سورة البقرة آية 95 بعد 100. Au serviteur d'Allah, Allah le Tout-Puissant, nous a ordonné d'être bienveillants dans la sourate 16, verset 90, en disant: cette Allah ordonne la justice et la bienveillance. Il a fait de la bienveillance une preuve de son amour. A dit: Dieu a prescrit la bienveillance en toutes choses. Allah ka jɔn, Allah bɛ anw yamaruya ni Ala min se kɔrɔtali de. Allah ko anw b'a ka kɔnɔba kɔnɔ, suratu Nahl aya 20 kɔnɔ. Allah ko cogo di? Allah ko k'i k'a la ale Alahu Taala bɛ anw yamaruya ni ladiriya ani ɲumanya. Ne balimaw, Alahu Taala ye ɲumanya kɛ sababu le walasa an bɛ se k'ale Ala kanu sɔrɔ cogo min na. Allah ko an ma tuguni a ka kɔnɔba kɔnɔ, suratu Bakara la, aya 100 ni aya 20 kɔnɔna ani aya 9. Allah ko cogo di? Allah ko an ka ɲumanya kɛ, k'i k'a la ale Alahu Taala bɛ ɲumanya kɛlaw kanu. Ya Rabbi, Allah ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲumanya kɛlaw ye. عن شداد بن أوس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء. رواه المسلم. Le prophète que la paix et la bénédiction sur lui a dit: Dieu a prescrit la bienveillance en toutes choses, rapporté par Muslim. Nimna shaddad mam ya usudi ala majana ma ba man nabi ma neman kishi ba ya go kigal ala tala ima jabra pe kelele bela janna muslim ye ni hadith ay nagal fal ihsan matlub fi kulli sha'n min shu'un al hayat fakunu min al muhsinin wa ahsinu fi ma bainakum tanalu ridha rabbikum wa tas'adu fi dunyakum wa akhiratikum. Soyez donc bienveillants. La bienveillance est essentielle dans tous les aspects de la vie. Soyez donc bons.
les uns envers les autres, afin d'obtenir l'agrément de vos seigneurs et le bonheur ici-bas et dans l'au-delà. Ako nyuma inne konya kelengele pera jenna kabonina ma konya ula. Ako ika nyuma kala uchama. Wa ora ika nyuma ka unu nyote. No kala ba ma ka jensoro. No kala be kisi dunya ani kiyama. الإحسان الحقيقي أن تشعر بألم الناس وتسعى بنفسك لمساعدتهم. الإحسان الذي تقدمه اليوم يعود إليك يوما ما. La véritable bienveillance ressentit la souffrance d'autrui et à s'efforcer par pour l'aider. La bienveillance dont vous faites preuve aujourd'hui vous sera rendue un jour. Ako nyuma yere ika somni mo ka dibina ko we. قال الله تعالى فهل أسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. سورة محمد آية 22. Allah a dit dans le Saint-Coran, du verset 22 au verset 23, sérieux-vous, si vous vous emparez du pouvoir, vouez à semer la corruption sur terre et à rompre les liens de parenté. Cela sont ceux que Allah a maudits, a rendus sourds et aveugles. Ala kumana fe suratu Muhammad kono aya muwa anifla ako maminu be kokolo ka ba kurana ma ani mamme ka cheni ke dugolo ka ano be ka sinji usie ala lo ka foko ala ka danga boka wa mada danga maklana ko nyo fi ko toro gere ambali maslameo juru fo le te dien kono juru na kololo na jangata ka teri ka se ala ma de ma jola ka sinji tigebo ala ma kera sinji tugulai. وقال تعالى والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. سورة الرعد آية 21. Ainsi à la sourate 13 verset 21. Et ceux qui entretiennent les liens que Allah a ordonné d'entretenir, qui craignent les seigneurs et redoutent un mauvais compte. Ala kubana fe tu suratu Al-Qur'an aya muwa anikele koli ya kirinma ni na kwa kirinma ne mai mamme ka sinji tu ma ya kirinma ke mai mai kuma kula jamana mamme jarin mani mowa amala ka foko ja kirinma e o milani mai hakirinma ne mai man ana sunu ka ko ju kala be gele ka ko ni ma to e ala kira ka ma tu ko jo wa sababe ni mamme atiye ke jo wa sabana ala be hera ke je kono o de islam ko te ka fili ko ajoba kono kono jea aflana nyen na ma ko maladriya asagana o esiri tu na no ya bi wala dai. وقال الله تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Surat Nisa, ayah wahida. Allah a dit encore, Surah 4, verset 1. Ô homme, craignez votre Seigneur qui vous a créé d'un seul être et qui décédé là à faire répandre sur la terre beaucoup d'hommes et de femmes. Craignez Allah au nom duquel vous vous emploierez les uns les autres et à créer de rompre les liens du sang. C'est que Allah vous observe parfaitement. Akumana fe tu suratu Nisa kono aya folola akoya alu adama denu limanera alama aisra alanye agalo ka fonde adama boni kelena noe amfata mai amfata matan ko fe kwa ya tanga boni kelena tu noe ambawai kwa aisra alanye aisra sitiene agalo ka fonde alaba koroshira. Ibadallah فمعذون اليوم هو النهي عن الزنا. اعلموا أن الزنا أعظم جريمة بعد القتل لما فيه من انتهاك حرمة الزوج وإفساد فراشه وتحريك نسب عليه لم يكن منه. قال تعالى في صفات المؤمنين والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون نفس
porte un poids sur la fornication, car elle viole les droits du conjoint ou de la conjointe, corrompt le lit conjugal et altère la filiation. En effet, dans le Coran, Sourate 25, verset 68, il est mentionné et ne commettent pas de fornication. وقال تعالى أيضا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا سورة الإسراء آية 32. De même à la Sourate 17, verset 32, il est écrit et n'approchez pas la fornication, c'est une turpitude, vraiment et quel mauvais chemin. قال الله تعالى وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Sourate Al-Baqarah, ayat 25. Tout d'abord, dans le Coran, à la Sourate Baqarah, verset 25, Dieu nous dit et annonce à ceux qui ont cru et fait bonnes œuvres qu'il y a là pour eux, oui, des jardins sous quoi coulent les ruisseaux. Chaque fois qu'ils auront du fruit comme portion, ils diront c'est bien ce qu'on servait jardin comme portion. Oh, c'est quelque chose de semblable qui leur sera servi. Et ils auront là des épouses pures, et ils demeureront éternellement. Oh Allah, place-nous parmi les croyants. Mi
muso sugu furuli ma sabula ni y'o muso sugu furu lɔnà natɔla e ka so ye min a wele ko bamara so wa fana tɛmɛni kɔfɛ ala k'o bɛ alijinɛ kɔnɔ o dumuni de ni ma sɔrɔ suratu bakara kɔnɔ a aya 20 ale ni 4. وقال تعالى أيضا فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. سورة محمد آية 15. Même à la sourate Muhammad, verset 15, Dieu nous dit qu'il y a des ruisseaux d'une eau jamais maldorante, des ruisseaux d'un lait au goût inaltérable, des ruisseaux d'un vin, des ruisseaux de buvets, ainsi que des ruisseaux d'un miel purifié. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. سورة المائدة آية 90. وقال تعالى أيضا إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. سورة المائدة آية 91. Il est mentionné dans le Coran, chapitre 5, verset 90. Oh les croyants, oui, le vin, le jeu de hasard, les pierres dressées, les flèches de divination ne sont qu'ordures, œuvre du diable, donc à écarter, peut-être serez-vous gagnants. De même à la sourate 5, verset 91, il est écrit, oui, le diable ne veut que jeter parmi vous, dans le vin et le jeu de hasard, inimitié et haine, et de vous empêcher du rappel de Dieu et de le Fils. Eh bien, vous obtiendrez-vous. wa mo mo sura ka da ayara la o mo mo sura ka da la ko ale masabai ne kelenge ko ga do fo blo ani so bo mi selete ko no ko ko wasi daga barola ko ko haramu da ngaro mai jara no karabe kishi be sura dum mai da ko na ya bigro na masaba ko tu sura dum mai da kele ko aya bigro no ni kele na ko to di ko se daga fele ga blali ka an no te duya ani ko yala blo ani so bona ani ka bal ka waselima ani ka bal ka wala musmama masaba ko yara to ko وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يشرب الخمر ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس على مائدة يشرب عليها الخمر فإن مدار الخمر والمقدرات أشد ضررا من نفعها إن شارب الخمر يبتعد عنه وصل الإيمان فعلينا يا شباب الأمة أن نحذر أنفسنا من الهلاك كما وصفها الرسول صلى الله عليه وسلم بأنها أم الكبائر وأم الخبائث وقال أيضا عليه الصلاة والسلام من شرب الخمر أتى عطشان يوم القيامة. Ainsi le prophète Mahomet, paix et bénédiction de Dieu sur lui, nous met en garde contre l'alcool et les drogues. En ces termes, celui qui croit en Dieu et au jour du jugement ne doit pas boire de l'alcool et ne doit pas fréquenter les lieux où il y a de l'alcool. Selon le prophète Mahomet, l'alcool est la mère de tous les grands péchés et la mère de toutes les turpitudes. Par conséquent, il a aussi dit, celui qui consomme de l'alcool viendra assoiffé le jour de la résurrection. Apo tumo di ko ma ma le soro na ta alala idra la ke ma do se bigara blome edna si grana blome mi grana nuna igana si dumi ta balu na blome dumi ta balu nuna anu jomo ani adro ko nunu ya se kana ba do sara ta ko ni ne ba graba ere blome mo tunya ma ko blome se lete ko jugu bela de bo so do tro mo se lete ya no do ko bela de bo so do apa nya ko nyuma alama dama qala Allah ta'ala ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. سورة إبراهيم آية 42.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلت متفق عليه. Chers parents, Allah dit dans le Saint-Coran, et ne pense point que Dieu soit inattentif à ce que font les injustes. Il leur accorde un délai jusqu'au jour où les regards seront figés. Sourate Ibrahim, verset 42. Le messager d'Allah, que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, a dit: certes, Dieu accorde un répit à l'injuste, mais lorsqu'il le saisit, il ne le lâche pas. Rapporté par Bukhari et Muslim. Bade Islamé, anya doka bato yani ko jugu bade. O ko sa Allah Taala ka haram nyaayere ka. Ka ke haramu ye aka jowni ñongon ci. Allah Taala be kumana aka Qur'an ba ko Allah Taala be kumana aka kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an ba ko no. Wa ka ke toñoni ga ba ko ñene ko Allah Taala ñinan de ba olu ko o ka waliyina. Allah Taala ke na ko ya kar ya qabla dunya. Domi o bena kunu ka bo ka kaburu kono o ñaw boson ne be. O ku jande be. Hali o ñaw tsira kami sira koso. O timi adama de to yoni mi gara dunya kono. Ni kuma ka be suratu Ibrahim kono aya bina nifla. Apamnya ko mala ka dama. Ambade Islamé. Ala kraba kola ne man kishiba ma ba sa barga kono. Allah Taala te prese to yoni ke baka ko. Gana ya mina tuma ate kishi. Ame mune famina ni adisa barka maina. Ode anga roma jinya kabato yoni ma kuma kauna. Bara daula, sigi daula. Ame Allah Taala dali kan kishi ka banyoma toyama Allah ndoga yai. Hadisa me Bukhari ni Muslim kono. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kuranɛ dafali o kɛra an karamɔgɔlakaw fɛ ani ka fara kalandenw yɛrɛ kan fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفيل بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد سورة القريش بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر سورة المثل بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب
وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد baara in yɛrɛ bɛna kun cɛ ni jɔnjɔn di ye kalandenw ma minnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw fanga bonyana fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin an b'a latanu fɔlɔ k'ala barikada ni ka mɛn jɔnni kunnadi a fɔ sababu ɲuman an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara an b'a fɔ ni ka barikada ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ nin kan ale min kɛla sababu ye k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ yira an na ka tila ka lahara yira an na an karamɔgɔ k'a ma ko n'i bɛ fɛ ka diɲɛ ɲini k'i ye kalan n'i bɛ lahara ɲini k'i ye kalan o kama ala sɔnna tɔndenw y'an bila kalandenw ɲɛfɛ ko an ka jija ka karan gere cogo min na ala sɔnna an y'an seko bɛɛ lajɛlen k'a la an b'o kuranajigi kɛnɛ de kan an nisɔn ka di. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ denfa kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo ka denba kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo minnu bɔla ka na o denw ka soutenance la ka na denw ka kuranajigi la an b'o fo la k'o barikada o ye cɛsiri minnu kɛ denw ladoli la an b'o fo la k'o barikada o la ala ka denw fanga se ala k'o yiriwa salli ala rasul. Donc an b'a Ala subhanahu wa ta'ala tanu kosɛbɛ bi bɛnna tubabukalo tere 24 ma donc ka bɛn kalandenw ma kalandenw minnu ka kuranajigi kɛ an bolo bi mɔgɔ 49 alhamdulillah an ka daminɛ 8h wagati ko bilen nana kun cɛ ka bɛn 14h ma donc an bɛ jama nabaga bɛɛ tu lajɛlen fo kosɛbɛ alhamdulillah dugusow bɔra fan bɛɛ tu lajɛlen na ka na an fɛ yan kalanden minnu b'an bolo yan o ka ca kosɛbɛ dɔw bɔra Deko Dugu dɔw bɔra Cɛmu dɔw bɔra Mara dɔw bɔra Buwake yɛrɛ hatta Buɲalikaw ni donc Sirasokaw b'a la o Jɛnɛkaw b'a la donc an b'a Ala subhanahu wa ta'ala tanu kosɛbɛ donc badenw kan an magɛn ka bɔ yɔrɔ bɛɛ tu lajɛlen na an ka nisɔndiya min sɔrɔ a la kosɛbɛ kalandenw kumana cogo min na o kumana ni basigi ye o kumana ni mafa ye o kumana ni dususuma yɛrɛ ye vraiment an yɛrɛ tɛ se ka o témoignage la 100% mais an ba sanuma minnu nana an fa sanuma minnu nana ka na fara an kan vraiment hali ni k'olu yɛrɛ ka nisɔndiya ye i b'a dɔn k'a fɔ ko karamɔgɔ ka effort min kɛ kalanden nugu la vraiment baara ɲɛna bi kosɛbɛ vraiment o de ka an nisɔndiya an b'a dɔn k'a fɔ jaa silamɛya de bɛ tiɲɛ ye o de fana bɛ laban fana. an baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni wale ɲuman dɔ o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen no Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Koroko Jamiyatu Ansarudini tɔndenw ka kalanyɔrɔ min bɛ o kalandenw ka kuranɛjigi nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ kuranɛ minnu kalanna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ duwawu minnu donna Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ k'a ɲini Ala fɛ an ka jamana cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin ye an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum wa barakallahu fikum. Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme